Niganimo koson, le namo keye, le namo foye, le mati. Niganimo koson. En fleba ni en lameba ou ni sogoma. Kena ani sondiale ni en sewale do ka barka bada matigi alaye. Aka maya bani aka kanya koson. Kadaka ni wakati kera paki wakati. Wala kena ni sondia kodo ka nyesi ndaba alama. Ani au minu be nyebe ana ambe fuli di au fanama kena ko alaka duba auye. Kadaka ambe paki kono ni wakati la. Wala ni paki be kofo ambe ba famia kafoko Yesu Krista saya ni asukunuli paki be nyesi okodema. Wala paki ye fembaye kadaka anka sesoroli seli dedo. Yesu Sara adona sayala aye toro minum be chetige sane akado sayala balimau fokata se sayama anika kunun kabosu chema balimau oye nisondia koye donc anye se soro anganga foko alléluia o nasirafe ba fe ka kuma paki kola doni krenkrene yala kabo Luka kitabula asura mugani saba verset bisaba ani nani la ba fe ka o yoro kala balimau anga to lamelida asabale me ko Otubala, Yesu ko nefa yafa uma. Ube minke uma odon. Alaka duba kakuma kalane. Ni yoro kalane ko ananga wabili toko ke nefa yafa uma ube minke uma odon. Balimau, Yesu gengene aye adawa kakuma folo. Min de fo ka nyesi alama ani afagabauma o de fle nefa yafa uma kadaka ube minke uma odo deli dedo Yesu ye minke ani min nafaka bo kosere Yesu ye ala deli ni yoro la iko atume deli ka kechugo mina kadaka Yesu ka bara damle nani ala deliye ani akunchera ni deliye ni ambetaje ka alaka kuma laje Luka sura woro verset 10 ani fla afora yoko atumeta kulula walisaka ala deli ani atumesi kadaka atume klike moko kalanina balimau deliye fembaye ani deli kaka ka ke danaba sebe beka nyinamaya di deli fe ambe fagaso deli fe ambe seso kadaka Yesu yere kumana ko anka alade ni be Esaïe kitabu laje asura bisaba ni sekin verset flala masake Ezekias ka to banala ana fo yere ko asaya banade tundo nga aye ala deli ala ye 100 ani duru fara masake sika Yesu ye ala deli o de koso Biblu ba fo anye ko Yesu nana walisa ka hera ni lafia di diema nga je Yesu sara ni toroi o toro kera klembali ya koye min nyogoma deli ka ke balimau Yesu ye ala deli ni chugula Yesu tunte miri ayira kola nga atume miri amgonyo kola anana walisa kado sayala ankoso atume delike walisa alaka yafa afagabauba nema ni nyogon kamyaye balimau Yesu balaka yafa nyini mogo ye minun de ye agenge njirila minun ye agenge njirila minun ye toro bela se ama diembe ka Yesu konya ka Yesu ye osa ni kamyaye
ne fa yafa u ma yala jo tun tɛ Yesu fɛ wa ka Ala deli walasa ka mɛlɛkɛ caman lajigi wa d'ailleurs a y'o kuma ɲɔgɔn fɔ Pierre ye n'i bɛ Matthieu kitabu kalan a sura 26 an bɛ se ka o sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ Matthieu sura 26 a verset 53 ka se 54 ma an bɛ o ko sɔrɔ yen yen nɔ a sɛbɛnlen bɛ ko an bɛ a kalan verset 53 i m'a dɔn wa ko ne tun bɛ se ka ne fa deli a tun n'a mɛlɛkɛ 10,000 sigiyɔrɔma 12 ci ne ma sisan ka dɔ fara olu kan yɛrɛ nka ni o tun kɛra kitabu kumaw tun na dafa cogo di olu minnu y'a jira ko wajibi tun don nin ko ka kɛ i m'a ye Yesu ye o de fɔ Pierre ye ka da ka tuma min na n'u nana a minɛ Pierre ye a ka pan fosi ka saraka lasebaa ka jɔnkɛ tulo caro nka Yesu ko ayi kɛlɛko tɛ ale nakun tɛ kɛlɛko ye ni kɛlɛko don a bɛ se ka Ala deli a bɛ kuma fa fɛ a bɛ mɛlɛkɛ 10,000 sigiyɔrɔma 12 a bɛ o ci ka na nka ni o kɛra yala kitabu kuma na dafa cogo di malimaw ani Yesu taara ɲɛ k'a fɔ Matthieu sura 5 verset 44 la a ko a ye aw juguw kanu minnu bɛ tugu aw nɔfɛ ka aw tɔɔrɔ a ye duba ta olu ye i m'a ye Yesu ye kalan min di a ye o de bila baara la a ye kalan min di a ye o de bila baara la a tun bɛ se ka mɛlɛkɛ caman wele ka na ale minɛli a tun b'a bali o se tun bɛ a ye ka kɛ o yɔrɔ la nka a nakun de tun ye nin ye walisa ka na ka kun don diɲɛ ka jurumu kɔrɔ farali min kɛra adamaden ni Ala cɛ juguya min donna adamaden ni Ala cɛ walisa ka o jɛɲɔgɔnya ka o tugu walisa ka hɛra don adamaden ni Ala cɛ donc o tun tɛ se ka kɛ fo a ka tɛmɛ saya fɛ nka minnu ye a tɔɔrɔ minnu ye a kɔniya minnu ye a minɛ walisa k'a don bolo la ka a gwengwe jiri kan a ka kuma kɛra nin ye ne fa yafa u ma ne fa yafa u ma balimakɛ minnu bɛɛ bɛ ka i tɔɔrɔ i bɛ miiri ko mɔgɔ minnu bɛ ye i jugu ye i bɛ miiri ko gɛlɛya bɛ i ni minnu cɛ yala dusukun ɲuman bɛ i kun ka se ka Ala deli u ye wa i bɛ se k'a fɔ ko Ala ka hɛrɛ k'u ye wa i bɛ se k'a fɔ ko tiɲɛna ne yafara u ma ni ne dusukun bɛɛ ye wa Yesu ye o de kɛ o i m'a ye o de y'a to a y'a hakili jigin n bɔra k'a ɲɛfɔ sisan Matthieu sura 5 la a ye aw juguw kanu minnu bɛ tugu aw nɔfɛ ka aw tɔɔrɔ a ye duba ta olu ye est-ce que i bɛ se ka duba ta i tɔɔrɔbaa ye est-ce que i bɛ se ka duba ta i kɔniyabaa ye est-ce que i bɛ sɔn ka duba ta mɔgɔ min b'a fɛ ka i mago sa nka tuma caman na an bɛ mun de mɛn an ka dɔnkilidalaw da an bɛ mun de mɛn diɲɛ mɔgɔw da kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min bɛ i fɛ nka fara mɔgɔ la min tɛ i ka ko la ayi o ni Yesu ka kalan tɛ kelen ye o ni Yesu ka kalan tɛ kelen ye o de kosɔn mɔgɔ si mana diɲɛ kɔnɔ min tun bɛ i ko Yesu a ye o jira a y'a ka sabali jira a y'a ka muɲuli jira ni nasira caman ye i m'a ye o de y'a to balimaw a y'a to an ka nin yɔrɔ kalan Pierre da sera nin yɔrɔ ma n'i bɛ Pierre fɔlɔ kalan Pierre fɔlɔ ta a sura 2 verset 20 ka se 23 ma Pierre da sera o ko ma ka o ɲɛfɔ Pierre ko cogo di balimaw an ka nin yɔrɔ kalan nin yɔrɔ nafa ka bon kosɛbɛ Pierre ko ayiwa Pierre ko ayiwa ni i gosira i ka kɛwale jugu kosɔn mun tanuli bɛ o muɲuni la nka ni i tɔɔrɔla i ka kɛwale ɲuman kosɔn ni i ye o muɲu o ye tanuli sababu ye Ala ɲɛkɔrɔ aw welela o de kama ka masɔrɔ Krista yɛrɛ tɔɔrɔla aw kosɔn
aye chogo jira awla walisa awka tugu asenona ama kojugu sike namara sima soro adala anenina tumamina ama atasara atorola tumamina ama kangarida uye nga aya ko beto ala bolo o mimbe kiri tige ni tilide ayi ala ka duba ka kuma yi balimo ni kuma kadisa kaba ko dedo Pierre beka Yesu ka munuli atorola anenina abugora daji tura aka nga kana okunche ni chuola ako nefa yafa uma minu ye daji tunka yafa uma minu ye mbugo yafa uma minu ye neni yafa uma minu yere ponti ta kangenge dirika yafa uma sabube minke uma odo ni die mogo be fena bi die mogo be ni yafa lila ni die mogo be fena bi die mogo be yafa lila kadaka grente minum be adamado di nyogonche toro ko minum be adamado di nyogonche ko minum bili salembe ani nyogonche yala ambe sonka yafa nyogoma okolawa balma keni balma muso yafa isi nyogoma balma keni balma muso yafa I musoma yafa I barake nyogoma yafa I terima o ye fembaye ke misaliye ola ni kuma ye fembaye ni kuma ye fembaye Yesu taranye ka mifo anye ola anka yafa nyogoma iko ala yafara ama chogobena balma keni balma muso pakiseli kononala Yesu saya ni asukunuli kononala ntumba fe anga femi famuya ntumba fe femi kato ankono mba fe anga miri femi na Yesu kola pakiseli kononala oyeni Yesu ko nefa yafa uma ibe miri ko mo mi haketa yafa uma Yesu ye ala deli afaka bawye ola afana ka sonka ala deli ankoni abawye janko ambe wati labamina ni ye banako wakati geleyaw bolofenko wakati geleyaw kongo wakati balemo surtout banami be ka dien labobi ni oye coronavirus danabo anga bolo di nyogoma anga ken bili kelena anga ala deli sigatala ni bana be takaboy ona ne jeyale mbala ko anga delife ni bana fanga be tien ani dondo ana segi ala ka sokono ka bonya koma segi daba alama ni bana balikula ona ala ka duba ani batika to enfer ala ka san chama jira ana kanga patu chaya ka anye me nyogona ni tunye anka pakiseli hukumu wajuli walsa anga seka ni yorosoro ka keni ala kilempesa koye ala ka duba anye mati Yesu Krista togola amen. Yesu amaka ngiti la Yesu sara Yesu akuna agosaya dibibala Yesu benye na maya mina odenye na maya bambali kira utunye mikraya kuma fo udin togo na wewe kabako udin mi togo kabako ude kabako kundi abenya na maya mina ude nyana maya bambaliye Yesu ye ayere nidi kake saraga edinyela Yesu fari ko gwe jirideka abinye na maya mina udenye na maya bambali Yesu na ni dinyela kake saraga idinyela Yesu fari ko torola uya gwe jirideka Yesu binye na maya mina udenye na maya bambali Yesuye agwimwe jirita kabila jamanye utato file Yesu fari kutorola uya gwimwe jiride ka Yesu binye na maya mina udenye na maya bambali
One fire fa ubeka minge nela ubeka minge utuno Yesu binyena maya mina ode nyena maya bambali Yesu do naka